Biye juma ye septembre kalo tile 8 san 2023 aw bisimila Mali kunnafoni jabarani kan bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna an ma ladɔnya k'a fɔ arabadon septembre kalo tile 7 san 2023 ministre olu yɛrɛ kɔni ka ladala ɲɔgɔn ye o kɛla kuluba palais kɔnɔna na ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan u dato kuma caman na i n'a fɔ barakura nataw ani u yɛrɛ kɔni ni kuma di ministre des affaires étrangères et de la coopération internationale Abdoulaye Diop ale yɛrɛ ye kuma caman ta a kɛnɛ kan a y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ barakura nataw ye ani sɔrɔ minnu ni olu yɛrɛ kɔni kan ka don jamana kɔnɔ u kan olu baara olu sigi sen kan min yɛrɛ kɔni kɛla k'a ɲɛmaya ta k'a di an ka jamana ɲɛmɔgɔ colonel Assimi Goïta ma. Bi jumadon septembre kalo tile 8 san 2023 ale ye journée internationale ni a bɛ wele ko baliku kalan maaw olu ka don o don yi ale sugantolen don septembre kalo kɔnɔna na san o san ni a ɲɛnajɛ bɛ kɛ o hukumu kɔnɔna na Mali a n'a lamini olu yɛrɛ kɔni foli bila ni maa ninnu ma u ka baarakɛ wale ninnu na. Faba kɔnɔna na bi jumadon septembre kalo tile 8 san 2023 kɔnɔna na gendarmerie nationale kan 1 ale yɛrɛ ka micɛli min bɛ yen nɔ ni o yɛrɛ kɔni kun so olu kɔni kun ci la a yira la k'a fɔ ko o baarakuraw olu yɛrɛ daminɛna min lancement ni o yɛrɛ kɔni kɛla bi sɔgɔmada in na k'a ɲɛmaya ta k'a di docteur Choguel Kokala Mayiga ma. Amita Kayi an ka jamana ɲɛmɔgɔ colonel Assimi Goïta ale ka bɔli laban min ni o kɛla Kayikaw fɛ yen nɔ juillet kalo tile 23 tɛmɛnen san 2023 kɔnɔna na a yɛrɛ kɔni kun ye layidu caman ta yen ka olu ɲɛ tarata don septembre kalo tile 5 san 2023 kɔnɔna na a yira la k'a fɔ layidu min ni o yɛrɛ kɔni tala ko o baaraw olu yɛrɛ kɔni daminɛna u ka gouverneur u ka yamaruya kɔnɔna na ni baara min yɛrɛ daminɛna ni u ka stade min ni ale bɛ wele ko Abdoulaye Makoro Sisoko de Kayi o yɛrɛ kɔni baaraw u daminɛna a yira la k'a fɔ Kayikaw u yɛrɛ kɔni ye nin baara in u y'a daminɛ ni nisɔndiya ani karama ye. An bɛ taa Masina kɛlɛ o ye maa minnu bɔ u dagayɔrɔw la ka t'u bila ekɔliso kɔnɔ a yirala k'a fɔ ko yɔrɔ belebeleba dɔ o yɔrɔ o bɛ ka dilan Masinakaw fɛ yen nɔ walasa minnu yɛrɛ bɔla u dagayɔrɔw la olu bɛ se ka taa sigi nin yɔrɔ in na cogo min na u b'a yira k'a fɔ tuguni ko yɔrɔ in a yɛrɛ kɔni bɛ se ka maa 400 ɲɔgɔn o yɛrɛ kɔni dagayɔrɔ dilan. Gouvernement ale yɛrɛ kɔni bɔla ka décret kɛ décret min ni o yɛrɛ kɔni bolila den national kan a yirala k'a fɔ kunu alamisadon septembre kalo tile 7 san 2023 kɔnɔna na banbagaciw olu yɛrɛ kɔni ni kɛlɛkɛcɛw karila ɲɔgɔn na fɛn min yɛrɛ ni o yɛrɛ kɔni kɛla Tombouctou fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gourma Arawus nu o yɛrɛ kɔni binna an ka baton dɔ kan a yirala k'a fɔ binganni wale o kɔnɔna na maa 49 o yɛrɛ bɔnɛna ani na civil lakaw olu kun kan k'a yira tuguni k'a fɔ ko an ka kɛlɛkɛcɛ 15 o fɛnɛ tilala tuguni ka bɔnɛ ani na an bɛ ala deli alisa ala ka jamana in suma minnu bɔnɛna u ni na ala k'u dayɔrɔ sumaya kan an yɛrɛ ɲɛ kan ta don kɔnɔ minnu yɛrɛ banana fɛnɛ an bɛ ala deli ala ka nɔgɔya k'u bɛɛ lajɛlen ye. An bɛ taa sofarakaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jango kunu alamisa kelen kɔnɔna na septembre kalo tile 7 san 2023 nɛgɛ kanɲɛ 22 sanga 30 waati a yirala k'a fɔ banbagaci dɔw olu yɛrɛ ni moto olu yɛrɛ kɔni minɛna sofarakaw fɛ yen nɔ min yɛrɛ kɔni kɛla kunu sufɛ. Alisa an bɛ to an ka kɔrɔn fɛ kibaru la a yirala k'a fɔ Gawokaw olu fɛ yen nɔ ko banbagaciw olu yɛrɛ kɔni ye binganni wale min ni a yɛrɛ kɔni kɛla k'a ɲɛsin Gawo fanga tigilamɔgɔ olu ka kan min yɛrɛ ni ale yɛrɛ kɔni bɛ zone aéroportière fɛ a yirala k'a fɔ ko mobili caman o yɛrɛ kɔni jɛnna ko bololafɛn caman ko o yɛrɛ kɔni cɛ alisa ala ka jamana ninnu suma. ATT Junior ni ale yɛrɛ ye Mali ka artiste belebele kunnafoniyaw b'a yira k'a fɔ ko a yɛrɛ kɔni bɛ ka concert dɔ labɛn concert min ni o yɛrɛ kɔni kan ka kɛ Institut Français o kɔnɔna na septembre kalo tile 23 san 2023 kɔnɔna na ni concert in ni a bɛna a kɛ one man show ye. An bɛ taa kɔkan kibaru la Norvège ni ale yɛrɛ ka lasigiden minnu ni olu kɔni kun jabala bɛnnen no Mali ma u y'a yira k'a fɔ ko MINUSMA u ka gɛnni yɛrɛ kɔfɛ ko olu yɛrɛ kɔni bɛna u ka minɛnw ta ka bɔ Mali kɔnɔ ko hali ni baaraɲɔgɔn caman tɛmɛna olu ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ ko olu yɛrɛ kɔni bɛna taa mais kunnafoniyaw tilala tuguni k'a yira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ ko nimisa dɔɔni u yɛrɛ kɔni yelen no olu ka fan fɛ. An bɛ
bɛ taa Faransi jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ min bɛ yen ni ale bɛ wele ko François Hollande ale yɛrɛ kɔni kunnafoni bila kɛ ni a y'a jira k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni ma dɔn cogoya min na Macron n'ale yɛrɛ kɔni sisan Faransi jamana ɲɛmɔgɔ ye ko ale yɛrɛ kɔni t'a dɔn ko a bɛ ka min ɲini Niger bolo ko ka sabu kɛ ko Niger fanga kura maaw ko olu y'a laɲini ko Faransi ka lasigiden minnu u bara ko u bɛ se ka minɛ cogo min ka halisa ko Macron ko ale yɛrɛ kɔni jijalen don ko ale yɛrɛ kɔni b'a ɲini a fɛ a k'a ɲini a ka lasigidenw fɛ u ka Niger u ko o bila cogo min na ka a y'a ye ka tɛmɛ ko Mali ani Burkina Faso fɛn min yɛrɛ ye Central Afrique ye olu yɛrɛ u ka lasigidenw bɛɛ b'u ka jamana kɔnɔ ko ale yɛrɛ kɔni b'a ɲini a fɛ a bɛ se ka to cogoya min na u ka lasigiden u bɛ se ka bɔ Niger kɔnɔna na. Ni de kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na ni e maa ma i bɛ fɛ i ka yɔrɔ o ka lakodɔn k'i ka baarakɛtaw lakodɔn ni bɛ fɛ i ka foli u ka bila an ka kunnafoniyaw duguma i b'an wele ni numéro damadɔ in na 75 71 50 31 ni de kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ.